À partager. Azubillahi minash shaitan rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kala Rabbi isri sadri wa yassir li amri wa kul dadatan min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillahi rabbil alamina. Ya jal jalali wal kiramu. Alhamdulillahi rabbil alamina. Ya razaki ya Allah. Ne bala lamɛnbagaw, Ala dangana na aw ɲuman ye surukari kɔnɔna la bi. A y'a cari mɔgɔ mɔgɔ n'i y'an ka jamukan cari, Ala k'i sara kɛ arijana faridusu ye. An bɛ kuma la ɛri min na, maliyɛnw, c'est très très chaud, c'est chaud en France. A gannen bɛ Faransi, o ye ganni dan ye. Masa min ye Ala ye, Segukaw ye duwawu min kɛ, duwawu jaabira. Mɔgɔ mɔgɔ i magara Mali la, i datugulan bɛ ci kɔnɔ. Que ça soit e ye maliyɛn de ye o, que ça soit e bɛ bɔ dugu wɛrɛ de la o, e mana bɔ yɔrɔ o yɔrɔ, jamana in barikalen de don. I cɛ o cɛ i magara jamana in na, a bɛ f'i kɔ. Maliyɛnw, o de ye tiɲɛ ye, c'est ça la réalité. O kuma, o ye tiɲɛ de ye, nɔgɔ t'o la. O ye tiɲɛ de ye, nɔgɔ foyi t'o kuma la. A ye mɔgɔ min diya, o ye tiɲɛ ye. A ma mɔgɔ min diya, o ye tiɲɛ ye. Donc masa min ye Ala ye, ne bala lamɛnbagaw, Faransi datugulan bɛ ka cu a kɔnɔ, Faransi datugulan bɛ ka cu a kɔnɔ. An bɛna an da maga o de la. Yanni n k'an da maga Faransi la, n ko ma n k'a ka sɛnɛ kɛ. Nin ye foro de ye tan. Donc n nana foro de la rapidement, mais an ka baro dɔɔni kɛ yanni n ka don foro kɔnɔ. Ne bala lamɛnbagaw, Faransi datugulan cunnen don a kɔnɔ. Ça va pas du tout, c'est très chaud en France. Vraiment, merci aux sages de Ségou et partout au Mali. An bɛ Mali sage bɛɛ fo. Mali mɔgɔba fɛ ye duwawu kɛ ko mɔgɔ mɔgɔ i ci an ka jamana la, mɔgɔ mɔgɔ y'an ka jamana janfa, ko Ala k'o tigi janfa. Mɔgɔ mɔgɔ y'an ka jamana tɔɔrɔ, Ala k'i tɔɔrɔ, Ala ka doni sigi kun mun bɛ ɲinɛ an ka jamana kɔ. Que ça soit e bɛ Mali kɔnɔ o, que ça soit e bɛ Mali kɔfɛ o, mɔgɔ o mɔgɔ ye ji da jamana in ɲɛ la ka an to ni sɛgɛn na, Ala kan'a ɲɛ ye. C'est très chaud en France. An k'a lajɛ très vite. Sur le fondement de l'article 49, alinéa 3 de la Constitution, j'engage la responsabilité de mon gouvernement. Sur le fondement de l'article 49, alinéa 3 de la Constitution, Démission. Sur le fondement La France demande la démission de Macron. La France demande la démission de Macron. France ko ko Macron k'a ka bɔ fanga la. Awɔ, Faransi de ko ko Macron ka bɔ fanga la. Sariya bonda mɔgɔw de ko ko Faransi président k'a ka jigin ka bɔ fanga la. Nin bɛ mun de yira an na, ne bɔra lamɛnbagaw? Nin b'a yira anw na k'a fɔ ko diɲɛ kɔnɔ, ko foyi tɛ jama ka laɲini bɔ, foyi tɛ jama ka laɲini bɔ. Nin ye leçon ba de ye anw maliyɛnw ma. Nin ye leçon ba de ye mɔgɔ hakilima ma. Nin ye leçon ba de ye an ka transition mɔgɔw ma. Ala kɛr'i fɛ togo togo, jama tuguni kɔ togo togo, mɔgɔw darila togo togo, n'i ma jama kumakan kɛ, i bɛ fu de la. Faransi u jamana, Faransi u yɛrɛ la, Faransi bagara Mali ma, o ni Afiriki jamana bɛɛ. Jɔn tun b'a dɔn ko Faransi bɛna ci Faransi yɛrɛ kɔnɔna la? Ne bala lamɛnbagaw, Faransi président a bɛ ka banque kɛ, a bɛ ka baara kɛ banquiers de ye. Macron travaille pour les banquiers de la France. Macron, he work for French bank people, the banker. Donc now la population de la France a parlé. Démission de Macron demandée par tout, par tout, for everybody that work in the Congress. Mɔgɔ mɔgɔ bɛ baara kɛ congrès kɔnɔna la, tous les députés de la France, tous les membres de la Sénat de la France demandent la démission totale de Macron. Francis bɛɛ kɔrɔ ka bɔ. Je vais plus loin. A ka ministre, nul n'a écouté madame la ministre. Eh, i m'a dɔn Ala ye Ala ta ye, Ala ko ye tiɲɛ ye. An m'a dɔn Ala ko ye tiɲɛ ye. Ministre mun vote, ministre min na sigira, électé et sélecté par le président. Non seulement ministre kumakan a tɛ ka lamɛn bulon kɔnɔ, bulon min n'o ye sara bulon ye, bulon min ni mɔgɔw votera k'u lasigi a kɔnɔ, olu yɛrɛ ko k'u tɛ fɛ ka ministre kumakan lamɛn. Non seulement ma ministre kumakan lamɛn, u tila k'u kanto président min ni jamana jɛra ka voter ye ka sigi, les démocrates, o président, u bɛɛ wulila k'u jɔ k'a ka démissionner. Mɔgɔ hakilima b'i yɛrɛ ɲininka sisan, mun de la nin kɛra? Yɔrɔ nin ma coup d'état tɛ nin ye dɛ, nin ye vote ka baara yɔrɔ. Mun de la a kɛra? A kɛra fɛn kelen pe de la, parce que a ɲinana a sigikun kɔ. Ne Dante bɛ to k'a fɔ aw ɲɛna tuma bɛɛ, n ko mɔgɔ nakun ka kɔrɔ n'i ye jama ɲɛmɔgɔya la. I b'a dɔn ko ne kalanbaga dɔ bɛ yan, c'est un Italien. I b'a dɔn, Italiens, c'est des Italiens ye farafin d'origine de don. Les vrais Italiens, c'est des Noirs d'origine, parce que ni Italiens lajɛ, c'est des gens qui viennent de Libye, c'est des Libyens, Libyens ni Marocains de don. Bon, à la fin du jour, a bɛɛ farafin. A ye kanto ne ma ko Dante, ko plus i bɛ ka avancer i ka carrière la, plus i bɛ ka kɛ jama ɲɛmɔgɔ ye, ko n bɛna conseil kelen pe de d'i ma, parce que i ye mɔgɔ ɲuman ye, i kunkolo b'i kan da la, i ba sigilen don vraiment, o si tɛ ne se k'i dege o si la. Mais n bɛna fɛn kelen min f'i ye, Dante, plus Ala b'i la taa ɲɛfɛ, i k'i hakili to i bɛ mɔgɔ minnu mara, i k'i hakili to i bɛ mɔgɔ minnu ɲɛma. A ye kanto ne ma ko Dante, ko ko kɛra cogo cogo, ko il faut toujours revenir au cri de la des, des gens qui te dirigent. Depuis là, depuis ne y'o dɔn n ka carrière la, ne ma segin n ka carrière la tuguni. Quand tu diriges, il faut toujours avoir l'humilité de retourner et d'accepter les cris de votre des gens, des groupes que vous dirigez. Ni ye jamana ɲɛmɔgɔ ye, président, i bɛ jamanadenw lamɛn, c'est très très important. Macron ta ye exemplaire de ye. Donc c'est très soit en France. Donc n bɛ n to la, n bɛ se min, n bɛ to la, n bɛ bɔ ka n da don n fa jamana la, parce que n'i y'a mɛn a ka di, i b'a la de. Maliyɛnw, aw bɛ nin cɛ in dɔn wa? Aw bɛɛ bɛ nin dɔn dɛ. Ok, nin ye Dawuda de ye wa? Dawud de, ça c'est Daoud Ali Mohamedine. Ne Dahu Mohamed, Dahu Ali Mohamedine, an ɲɛ b'a la. Dahu Mohamedine ye ministre de ye, ministre de la Sécurité et de la Protection civile, ministre de la Sécurité et de la Protection civile. Président n'o ye Assimi Goïta ye, a ye Daoud, a y'an ka papier ko a y'a di Daoud ma. A ko Daoud ma a ka maliyɛn denw, a ka ko sugu bɛ kɛ, a ka maliyɛnw ka carte biométrique, a k'a dilan ka di maliyɛnw ma Ala na kira kama, fisabililayi. A kelen, an minnu ka baara ye analyse ye, an y'an da maga a kuma la. Mais maliyɛn den minnu ko k'an ka taa dɔɔni dɔɔni, minnu bɛ nkalon tigɛ ka jamana supporter, olu bɔra ka fɔ anw ɲɛna ko ne bɛ k'a fɔ cogo min na k'a ma kɛ ten cogo la. O kɛra cogo jumɛn? Ne kɛlen k'a fɔ n ko ka business in, n ko Jamil Bitar devait être considéré, mɔgɔ dɔw y'a ko ɲugun ka na. Ne ko aw ma, n ko ni Ala bɛ sanfɛ, duga tɛ bin dun. I ye faamu? Ni Ala bɛ sanfɛ, duga tɛ bin dun. A y'an da maga a kuma la, aw bɔra ka kɛ kɔnɔfusukan fɔ ye. I b'a fɔ k'a bɛ to ka mun yɔrɔ, a bɛ ka mun ɲɔgɔnna kɛ français kan fɔ la an ka constitution kɔnɔna la, parce que soyons très clair, a bɛɛ ye kelen. Mais ne bɛna mun fɔ aw bɛɛ ɲɛna? Maliyɛnw ɲɛ b'aw bɛɛ la, maliyɛnw ɲɛ b'aw bɛɛ la, maliyɛnw ɲɛ bɛ ne la, u ɲɛ bɛ e la, u ɲɛ bɛ bɛɛ la. An ka kɛ mɔgɔ kilennen ye. Carte biométrique ko kelen, Jamil Bitar bɔra ka kasi. Ne tɛ Jamil dɔn, a tɛ ne dɔn, mais c'est un leader. Ne b'aw ne Mali, Mali ko fa de bɛ ne na. Ne ɲɛ b'aw bɛɛ, ne b'aw ne b'aw bɛɛ étudier wa, aw bɛɛ ko ka di ne ye. Mais ni mun ma ɲi, ne bɛ bɔ k'o fɔ aw ɲɛna ka tila ka solution d'aw ma. Ne ko aw bɛɛ ma, n ko business kun ka di Jamil Bitar de ma. N ko parce que mun na? N ko parce que c'est un Malien et il connaît les cris de demande des Maliens. Mɔgɔw bɔra k'a fɔ ko non, a dira dɔ ma, a dira o ma tan. Aw bɔra ka kow fɔ. Bon, Ala bɛ sanfɛ, duga tɛ bin dun. Daoud a bɔra ka maliyɛndenw nɛgɛ. A ye mun fɔ maliyɛndenw ye? Tiɲɛ kun tɛ. A y'i kanto maliyɛndenw ma ko mɔgɔw ko n'u tagara polisisow la, ko carte biométrique bɛ yen ka di mɔgɔw ma, ko a pagaille. C'était faux. A ma tiɲɛ fɔ, il a menti à sa population. A kɛra an bɛɛ ɲɛna. N'i ma dan ka kuma la, taa YouTube kan i k'a lamɛn. N tɛna yɛrɛ ka temps perdu manamana fɔ la. A ye nkalon tigɛ a ɲɛna. Il nous a menti. Président y'a bila baara la, il n'a pas pu le faire. Ale de filɛ nin ye. Donc carte biométrique ko, a kɛra baara ye mɔgɔw bolo. I ye faamu, a kɛra baara ye, a gɛlɛyalen don, mais solution b'a la. Daoud de y'a fɔ an ɲɛna. A ye nin fɔ le 20 février 2023. I kanto: mise en jour des données NINA, le ministre de la Sécurité intérieure appelle à revoir sa copie. Ce n'est pas en 3 mois, janvier-mars 2023, avec une personne et du matériel insuffisant que l'opération de mise en jour des données NINA des populations maliennes pourrait être une réussite. Le ministre de la Sécurité intérieure, le général Daoud Ali Mohamed, doit revoir sa copie. Par décret 2000, numéro 22, ce 3 novembre 2022, le président de la transition, colonel Assimi Goïta, a signé de décrets portant sur l'institution et la réglementation de la carte nationale d'identité biométrique sécurité. Donc, un président, depuis novembre le 3, a y'a papier signé ko k'a di maliyɛndenw ma. Masa min Ala y'an bɛ kuma la ɛri min na bi, u bɛ ka taga mɔgɔw filmer yɔrɔw la ko carte biométrique ko bɛ ka ɲa. Musokɔrɔba dɔw yɛrɛ, u y'ale ɲininka tellement que musokɔrɔba ye tiɲɛfɔla ye, a ma se ka nkalon tigɛ. A y'i kanto ko n nana ko parce que n si ka kɔrɔ, u ye sigiyɔrɔ di yan. A ma fɔ k'a dira a ma dɛ. A ko k'a solila ka na ko mais ko parce que u y'a bonya k'a si kɔrɔbayalen don, u ye sigiyɔrɔ d'a ma. Ne yɛrɛ, ne ka mɔgɔ bɛ Mali la, u solila ka wuli ka taa n'u ka famille ye. A kɛra temps perdu u bolo. Donc et monsieur le ministre Daoud, a ma se ka baara kɛ a kɛcogo la, o de tiɲɛ ye. Donc mun de an bɛ ka nin fɔ Daoud ɲɛna? Jamanadenw n'u bɛ ka mun ɲini, il faut les exécuter. Il faut jamais vous amuser avec les cris de votre population. Donc carte NINA ko in, n bɛna solution d'i ma. Aw hakili b'a la, maliyɛnw, ya san dɔ kɛra en 2009, campagne dɔ kɛra, campagne tɔgɔ ko RAVEC, campagne de RAVEC kelen. U tun bɛ mɔgɔw ta, a bɛ baara créer ka di jeunes sans emploi ma. Donc ne bɛna mun fɔ Daoud nana ani Maïga, ministre dɔ ye Maïga, o ni parce que ne Daoud ni Maïga ka baara de n'a se k'a kɛ, a bɛ Choguel kan k'aw fila bɛɛ gɛn. Parce que ne bɛna mun fɔ aw ɲɛna quoi? Aw bɛ ka Mali jɔli kɛ subagaya min ye quoi, aw bɛ bɔ donsoya ni subagaya in kɔnɔna la. Il faut exécuter les cris de notre population. Ka carton kuntan ta ka di mɔgɔw ma, ça c'est pas diabolique. Donc ne bɛna mun fɔ aw ɲɛna? RAVEC campagne kɛra en 2009, ça a été très simple. RAVEC campagne kɛra en 2009, a bɛ baara di maliyɛn denmisɛnninw ma, hali n'a kɛra 2000 francs ye, ka tila ka 1000 francs d'u ma dumuni, k'a f'u ɲɛna ka semaine kelen d'u ma, k'a fɔ sisan quartier dɔ d'u ma sisan, ou bien yɔrɔ dɔ ka zone dɔ d'u ma, u ka a bɛ machine d'u ma, u bɛ don carré kɔnɔ, u bɛ a bɛ une semaine d'u ma ka se ka zone kelen bɛɛ kɛ. A b'o kɛ, a b'o campagne wuli Mali kɔnɔ, a bɛ maliyɛnw ka carte de NINA, a b'a d'u ma. A b'a kɛ Ala na kira kama. An b'aw deli yɛrɛ de, fisabililayi. Nin tɛ ko gɛlɛmanba ye, nin tɛ ko gɛlɛn ye. A b'a kɛ Ala kama. A bɛ maloya ka fara k'an ka président k'ala maloya. A bɛ maloya ka fara ka ne dante min bɛ ka n da don président supporter la ka ne la maloya quoi. Vraiment, a bɛ hinɛ anw na Ala kama. N b'aw deli Ala yɛrɛ kanu kama, a ka siran Ala ɲɛ. Ko dɔw bɛ yen, a kana gɛlɛya an ka jamanadenw ma quoi. Donc a bɛ RAVEC, a bɛ RAVEC campagne, a bɛ segin n'o ye Mali kɔnɔ. A man gɛlɛn. A bɛna ɲa denmisɛnninw ma minnu tɛ baara kɛ, minnu bɛ te min. A bɛ mɔgɔ 10, a bɛ quartier kelen kelen di mɔgɔ 10 ma. A bɛ semaine, a b'a fɔ o ma ko une semaine. N'u ma se k'a kɛ dɔrɔn, a bɛ dɔ b'u sara wari la. Parce que i b'a dɔn, tuma dɔ la, maliyɛn denmisɛnnin fɛnɛ dɔw bɛ yen, fɛnɲɛnw de don. I bɛ 600 d'u ma tile kɔnɔ dɔrɔn, dɔw bɛ taa kɛ temi ye, olu k'u ka quartier baara bɛɛ kɛ ka ban. Donc a bɛ semaine kelen de d'u ma, ka semaine kelen ka d'u ma, u bɛ don carré kɔnɔ n'u ka machine, u bɛ taa bɛɛ ka da kɔngɔ, ka tila k'a kɛ komi k'a kɛ ko duman ye mɔgɔw bolo. Parce que C'est très très important. Mɔgɔw ka carte ka d'u ma. I se ka foyi kɛ jamana kɔnɔ ni carte yɛrɛ t'i bolo. Ça, c'est de la honte. Nin ye maloya de ye. A bɛ k'an ka président na maloya. A ye décret signé ka di aw ma, diɲɛ bɛɛ sigilen ɲɛna, diɲɛ bɛɛ sigilen ɲɛna depuis 2022. Masa min ye Ala ye, a y'a ko ɲunugu ɲunugu, a ye Jamil Bitar bila kɛrɛfɛ, alors que Jamil Bitar ye président supporté yan depuis Asimi Bonbonsi ma bɔ. A kɛra bɛɛ ɲɛna. Ne bɛna mun fɔ aw ɲɛna, avec tout le respect? N'an ma janfa bɔ a ka ko la, n'an ma janfa bɔ a ka ko la, Ala tɛ barika don foyi la. A bɛɛ ni Ala na kira cɛ. N'an ma janfa bɔ kow la, Ala tɛ barika don foyi la. Wa den sɛbɛ si t'a ma ko a ka janfa kan. O de la ne ko aw ma n ko moi, je ne laisse personne derrière. Un leader doit avoir des éthiques. Des éthiques sont très importantes. Ne Jamel Bitar ɲama de bɔ ne aw la. Jamel Bitar ɲama de bɔra aw la, bɛɛ sigilen ɲɛna. Donc a b'aw teliya, a b'a kɛ Ala kama. E a bɛ a b'an ka carte NINA da an ma. Subaga ko tɛ. Mɔgɔw bɛ ka wuli ka taga polisisow la 5 heures du matin. A bɛ hinɛ Mali musokɔrɔbaw ni Mali cɛkɔrɔbaw la. Mɔgɔ si man ka taga yɔrɔ si la 5 heures du matin. A ye baara di denmisɛnninw ma, 3000 francs, mɔgɔ 10 ka don quartier kelen bɛɛ kɔnɔ, u ka taa mɔgɔw ka da kongo, u ka mɔgɔw ka carte NINA d'u ma, Ala na kira kama. Et David et Daoud, i b'a kɛ Ala kama, i k'o kɛ Maliyɛnw ye. I bɛ se k'o kɛ wa? N'i se k'o kɛ, i b'a kɛ Ala kama, i bɛ démissionner, i bɛ t'i ka sɔrɔsiya baara kɛ, i bɛ bɔ an ka ministériya la quoi, parce que sɛbɛ la, i tɛ ka se ka kɛ. E ni Lamine bɛɛ ye kelen, i ni Lamine bɛɛ ye kelen. Mɔgɔ mɔgɔ tɛ baara kɛ i commandé dan tɛ yen. Mɔgɔ mɔgɔ tɛ k'i ka département, mɔgɔ mɔgɔ tɛ ka baara kɛ ka département la, ne t'i fɛ bi, ne t'i fɛ sini. Mɔgɔ mɔgɔ tɛ ka baara kɛ ka département na, ne ka bonya kisɛ kelen t'i kan. N'i ye baara daminɛ don min na, n bɛ bɔ n bɛ bɔ ka waso i la. E sɔgɔmada ma bɔ e ka to n ka bureau kɔnɔ ma, yanni n ka na n ka foro la, ma taa n waso kamara la. N'i bɛ baara kɛ dɔrɔn, i ye ne terikɛ. Ne ni fɛn tɛ ba. Ne bɔra n ka bureau la sisan, n filɛ n ka foro la. I ye faamu? N bɛna don foro kɔnɔ sisan. A ye faamu? Donc ne ni fɛn tɛ baara kɛ. Aw tɛ ka baara kɛ. A bɛ ka Mali ko in k'an bolo koba ye, alors k'an ka mobili dilan daminɛ. A bɛ ka Mali ko in k'an bolo koba ye. An ka ko ka carte d'identité dɔrɔn da an ma, e manajalan kulukutu, a bɛ k'o k'an bolo koba y'an bolo. An dun ka mobili dilan, an kan ka avion san, an kan ka avion dilan, an kan ka avion pièces dilan, an kan ka Maliyɛndenw éduquer, an kan ka goudron da, an kan ka kobaw kɛ. A tɛ ka se k'o kɛ k'a ka papier, a ka carte dɔrɔn bɔ machine kɔnɔ k'a di mɔgɔw ma. Masa min ye Ala ye, a bɛ manamanakan fɔlɔ mɔgɔw da la. Ne tulo bɛ ministre la olu na Mayiga ko ka di ne ye kosɛbɛ. Ne tulo b'a la, a bɛ k'a fɔ k'a bɛ Maliyɛndenw na convaincu. Mais a a hinɛ bɛ ɲini ka, mais yɛlɛ bɛ ɲini k'an faga k'a bɛ taa Dawu bɔ ji la. Kana taa Dawu sauver dɛ. Ni Dawu tɛ se ka baara kɛ dɔrɔn, a bɛ Dawu bɔ yen. Vraiment, a bɛ Dawu bɔ yen. Donc Dawu, i b'a kɛ Ala kama. N ye solution d'i ma. Ma bɔ dɔrɔn k'a f'i ɲɛna n'i ma baara kɛ. Je t'ai donné aussi la solution. Donc tout vient, c'est deux poids, deux mesures. I y'a faamuya? I ma baara kɛ ka ɲa, i bɛ ka Asimi na maloya, i bɛ ka Maliyɛndenw na maloya. A ma diya ye bi, a ma diya ye sini. Komi solution t'i bolo, i bɛ RAVEC, i b'i jija ka RAVEC bila Mali kɔnɔ dès semaine prochaine. An bɛ vendredi la bi, dès lundi i bɛ wari voter, i bɛ baara di denmisɛnninw bɛ te min na. Au bout de 2 mois, Mali bɛɛ bɛ, Bamakɔ bɛɛ bɛ, Mali bɛɛ bɛ carte d'identité sɔrɔ. Bamakɔ dɔrɔn tɛ, Mali bɛɛ. I b'a kɛ Ala kama, i b'o kɛ, parce que sɛbɛ la e tɔ tɛ kɔlɔkɔlɔ la. À l'ère des infos pertinents, Dante fait son analyse. Ensemble, ensemble, sauvons notre Mali. Ne mara Maliyɛnw, n bɛ b'o la, n bɛ n da don kuma wɛrɛ la aw ye très rapidement. A b'a dɔn koba dɔ kɛra diɲɛ kɔnɔ, dugu min tɔgɔ ko Kenya. O ne bɛ to k'a fɔ aw ɲɛna tuma bɛɛ, n ko mɔgɔ t'a ka dugukolo feere mɔgɔ wɛrɛ ma. I tɛ i se ka Chine, i ni Chine jara cogo cogo, i b'a kɛ Ala kama. I kana na ni Chinois ye k'u bɛna business créer an ka jamana kɔnɔ. I bɛ mun kɛ Chinois la? I ni Chinois bɛ affaire de kɛ. I bɛ wari, i b'u sara cogo wɛrɛ la. I bɛ business di Maliyɛn denmisɛnninw de ma. Kana i bɛ business di anw de ma. Gouvernement bɛ ko sugu bɛɛ kɛ ka anw de kɛ milliardaires ye. Chinois y'o de k'u ka dugu kɔnɔna la. Et c'est l'État qui rend les gens milliardaires. Amérique, milliardaire fɛn bɛ Amérique, jamana de y'a u bɛɛ ka ye. Milliardaire fɛn bɛ Chine, jamana de bɛ. C'est l'État qui rend tout homme milliardaire. Si un milliardaire devient milliardaire sans l'État, a tɛ tɛmɛ 0,05% kan. Donc on doit être intentionnel pour créer l'argent dans notre propre pays et donner l'argent à la population. K'o d'aw k'o fɔ ye mun na? Mun kɛra Kenya? Mɔgɔ caman tɛ k'i da don nin ko in na. Kenya, Chinois de nana n'u ka bazariw ye Kenya, ka na butigibaw dayɛlɛ Kenya. I b'a dɔn, les Kenyans, c'est des Anglo-Saxons. Donc u y'u yɛrɛ kɛ naloma ye ka na ni fɛn damadamaw y'u ka jamana kɔnɔna la. Ka na Chinois bila ka butigibaw dayɛlɛ ka b'u ka ka n'u ka dugu kɔnɔ. Donc mun de kɛra Kenya sisan? Kenya commerçant de dɛsɛra ka balo parce que anw tɛ fɛn inventé, Chinois dun b'a inventé. Donc mun kɛra sisan? Fɛn fɛn ni Kenya commerçant tun b'a feere, Chinois taara bɛɛ feere u ka butigi kɔnɔna la. Wa jɔn tun bɛ ka butigi in gérer? Chinois de ta ye butigi ye, Chinois de tun bɛ ka butigi feere. Donc Chinois bɛ bɔ ni fɛn bɛɛ Chine. Donc Kenya commerçant nana bɔ ka bin n'u kɔ tɛ ɲini ka kari. Donc Kenya bɔra sisan ka tɔgɔma de kɛ sisan u ka jamana kɔnɔ, ka bɔ ka révolter u ka jamana kɔnɔ, ka kɛ ka dugu fantew. Mais Ala ni ce, Kenya gouvernement a ye Kenyankaw, a y'u lamɛn. A kelen k'u lamɛn, Kenya gouvernement u ye mɔli u y'a datugu ko Chinois ka taa u ka dugu la. Donc leçon jumɛn de ye nin ye? Nin ye leçon de ye. Ne Dante bɛ ka nin baro fɔ aw ɲɛna. Ne ye nin fɔ Seydou Lamine ɲɛna kuranko la. N k'a ma, n ko énergie soleil a compagnie b'anw bolo, an n'a ɲɔgɔnna caman. Ne tɛ k'a deli dɛ, ne tɛ mɔgɔ si deli. Lamine do, Lamine tɛ o, ne bɛ n sago sɔrɔ Mali kɔnɔ. N bɛ ka tiɲɛ de f'a ɲɛna. A ka kanu créer, i b'a fɔ ko n ye mun fɔ aw ka cɛ ɲɛna, ministre baarakɛbali in mun dɛsɛlen don ka carton di, ka mana manajalan di mɔgɔw ma. N ko Lamine ma, kanu créer, i ka bɔ tubabukan fɔ la mɔgɔw da la, o ni conférence ba la, réunion ba la mɔgɔw da la. Kanu créer, i ka malien denmisɛnninw na na business b'anw minnu bolo, bɛɛ ka i niyɔrɔ ta baara la, bɛɛ ka courant di malien denw ma légalement sur la loi de justesse. On va créer de l'emploi dans notre pays et en même temps notre pays aura du courant. Ni kɛlɛmayɔrɔ bɛ min ko fo n ka don fenêtre fɛ walasa n ka baara kɛ n fabara, ne b'a fɔ aw bɛɛ ɲɛna, ne Dante tɛ don fenêtre fɛ fo ka diɲɛ wuli. Ne bɛ don da de fɛ n ka jamana kɔnɔ parce que compétence tɛ aw si la ka tɛmɛ ne kan. Mais aw bɛ k'an ka jamana jɔ gɛlɛya an bolo. Ne t'a yafa aw ye bi, n t'a yafa aw ye sini tant que m'a dabila, parce que président y'a ka diɲɛlatigɛ de di jamana ma. Aw ɲɛ b'a la, Sadio Kamara ka département na, donyɔrɔ foyi tɛ yen, hali dugumɛnɛ se ka don a fɛ. Aw ɲɛ bɛ jamana to ka département na, donyɔrɔ foyi tɛ yen, hali dugumɛnɛ se ka don a fɛ. Aw ka département, c'est des départements médiocres. À la place de Assimi Goïta, moi je vais vous renvoyer à la télé. Ne bɛ aw wele de k'ala don conférence la, ministre de conférence la, mercredi wɛrɛ wa jeudi, k'aw gɛn bɛɛ sigilen ɲɛna pour que aw bɛ kɛ exemplaire ye. N bɛna mɔgɔ min bila aw place la, a k'a dɔn k'a fɔ ko n tɛ kulonkɛ la. Donc il faut prendre l'affaire de notre pays sérieusement. An ka kuranko, je te répète encore Lamine, avec tout le respect, n ye i tɛ ka baara kɛ, mais n bɛ solution d'i ma. I bɛ ne Dante ni ɲɔgɔnnaw wele, an bɛ i bɛ portion dɔ d'an bɛɛ ma. An bɛɛ bɛ an ka business plan yir'i la, an bɛɛ bɛ portion dɔ ta, an bɛɛ bɛ courant créer Mali kɔnɔ en termes de l'énergie solaire. An bɛ kuma la heure min na bi, hali mɔgɔw bɛ ka courant mɛnɛ ni jaba ye, jaba jaba kelen kelen, ka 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 nɛgɛ ka fil don, ka fisi don k'a don jaba la, k'an bolo mɛnɛ. N'a fɔra ko an ka jamana kɔnɔ halisa an sigilen don ko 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 fɛnw nana, a tɔgɔ ko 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 groupe nana, groupe min n'i bɛ tila ka essence kari o kɔnɔ, an dun tɛ ka essence bɔ fɔlɔ. I ye faamuya? Donc il faut vraiment et il faut venir à côté de la population, il faut venir au cri de la population, il faut venir aux côtés de la jeunesse. Ne b'a mun fɔ aw ɲɛna? A bɛ bɔ Mali Mali kɔrɔ kow kɔnɔna la parce que aw don aw tɛ o, an bɛ compétition kɛ n'aw ye. A y'a faamuya? Que cela soit très clair. Donc Seydou Lamine, e tɛ ka baara kɛ, kuranko solution fɔr'i ɲɛna, n'i m'a kɛ, ni maliyɛndenw wulil'i nɔfɛ don min na, i ta i kana fɔ ko ne m'a f'i ɲɛna. N tila ka kangari da u ka cɛ in fɛnɛ ɲɛna, e Ali ɲɛna, ale fɛnɛ tɛ baara la. N ye solution da a ma. N k'a ma n ko 2009 la, Mali kɔnɔ, u ye campagne wuli k'a tɔgɔ ko RAVEC. Campagne wulilen ko RAVEC, u donna fɛn bɛɛ ka du kɔnɔ, ka don carré kɔnɔ, ka taa bɛɛ sensibiliser, ka bɛɛ ka fɛnw signer, parce que an ka carte d'identité ko, c'est très très important, parce que an k'an ka président kɛ président ye. Assimi doit être notre président de la République permanemment. Aw minnu bɛ ka taa nin cogo la, ne bɛna mun fɔ aw ɲɛna? A tɛna marcher, a tɛ marcher dɛ, parce que aw tagacogo man ɲi. Aw tɛ ka se ka aw jeniyɔrɔ fɛ aw ka baara la. Sinon bɛɛ ɲɛ bɛ jamana to ka baara la, bɛɛ ɲɛ bɛ jamana to ka baara la, bɛɛ ɲɛ bɛ Kamara ka baara la, bɛɛ ɲɛ bɛ Sogɛli ka baara la, bɛɛ ɲɛ bɛ Asimi Goyita ka baara la. Aw tɛ ka baara kɛ bi, aw tɛ ka baara kɛ sini. Maliyɛndenw ko k'a fɔ ɲɛna k'an t'a yafa aw ye bi, an t'a yafa aw ye sini. N'a y'a dilan don min na, an bɛ yafa aw ma. N'an m'a dilan, an tɛ yafa aw ye. C'est ça la vérité, o de ye tiɲɛ ye. Ni mɔgɔ min y'a fɔ i cogo wɛrɛ la, o ye nkalon tigɛ. À l'heure des infos pertinents, moi Dante, j'ai fait mon analyse. An ka jɛ an k'an ka jamana jɔ ɲɔgɔn fɛ, ka d'a kan mɔgɔ tiɲɛ tɛ balimafɛn ye. An ka bɔ yen, an ka diɲɛ breaking news dɔ di aw ma le plus vite possible. Les États-Unis confirment le surendement du Mali. Washington estime pour sa part que Pantsir a probablement été déployé au Mali. Donc, Amérique tila k'a fɔ bi tuguni, fa bɛ ɲini ka Amérique minɛ ko parce que ko vraiment ko anti-missile b'an ka jamana kɔnɔna la. Mais an ka don positif la, malien den minnu bɛ ka baara kɛ, an ka dɔ tɔgɔ fɔ mun bɛ ka baara kɛ. Les autorités locales et coutumières de la région de Taoudeni, à savoir le président du collège et transitoire de Taoudeni, Tahar Ould El Hadj. Monsieur Tahar Ould El Hadj de Taoudeni, ale baarakɛla de, ainsi que Mohamed Ould El Habib, chef coutumier de Taoudeni, ale baarakɛla de, expriment leur gratitude vers Monsieur Salil Ould. Monsieur Salil Ould ye baaraba de kɛ. Taoudeni ministres ni président ni coutumiers ko k'u bɛ Salil Ould fo a ka baara la. A ye mun de kɛ? Salil Ould, maître l'erge local, pour avoir construit 21 maisons en béton dans sa commune, contribuant ainsi au développement de celle-ci. Ni cɛ in n'a tɔgɔ ko Salid Ould. Salid Ould ye baarakɛla de ye Tawudeni. A y'a ka nafolo de ta ka so 21 a y'o de jɔ. A kɛlen k'a jɔ, cet engagement fait partie des objectifs de la transition et s'inscrit dans les efforts multiples du gouvernement, du gouverneur de la région de Taoudeni. A ye ne jɔ Taoudeni kɔnɔna la ka di mɔgɔw ma k'u ka se k'u yɛrɛ sutura la. Mɔgɔ min ye nin kɛ, a tɔgɔ ko Salik Ould. Ne monsieur Salik Ould de, c'était un Malien de Taoudeni. Nin ye baarakɛla de ye, mɔgɔninfin kulukutu. N'o de fɔ aw ɲɛna, n ko n'i ye baara kɛ, ni dante bɛ bɔ k'a fɔ. N'i ma baara kɛ, n t'a fɔ bi, n t'a fɔ sini. Parce que ne tɛ Mali kɔrɔ fan si fɛ. Ne bɛ Mali kɔrɔ fɛn kelen min fɛ dɔrɔn, o y'an danbe n'an tabiyaw n'an kɛwalew de ye. N'o bɔra la, ni baara tɛ dɔrɔn, ne t'a si fɛ tuguni. Parce que anw bɛ baara dɔrɔn de ɲɛdɔn. Ka sujuru bi Ala ye, ka baara kɛ Ala ye, ka baara kɛ an ka hadamadenw ye, ka baara kɛ an ka jamana ye. A banna. A tɔ bɛɛ marala kan fɔ, a tɔ bɛɛ kulansu kan fɔ. I y'a faamu? Donc an ka bɔ yen, an ka da don kunbɛyɔrɔ wɛrɛ la tuguni. La Cour pénale internationale a déclaré vendredi avoir émis une mandat d'arrêt contre Vladimir Poutine pour crime de guerre. Et ko CPI, CPI u ko k'u ye mandat d'arrêt da bi président Poutine kan, contre Poutine comme crime de guerre. Mɔgɔ fagala ko, mɔgɔ min ye diɲɛ kɛ jɔn ye, mɔgɔ min ye diɲɛ mara jɔnya la jagoya, mɔgɔ min ye diɲɛ ka nafolo suɲɛ, mɔgɔ min ye bɔmu ci jamanaw kɔnɔ, mɔgɔ min ma deli ka ko ɲuman kɛ depuis Ala y'a dan don min na, o y'a bɔ a yɛrɛ la k'a fɔ k'ale bɛ mandat d'arrêt da Poutine kan. E ma dɔn, e ma dɔn, mɔgɔ n'i ma kun tiɲɛ kan, Ala b'i halaki. E bɛ se ka mun faamuya nin na? Nin bɛ komi Mali la sisan, Asimi kelen bɛ k'a fɔ ko ka carte di maliyɛndenw ma, k'o baara ta k'o di Mohamed Ould ma, a tɛ k'a ɲɛnabɔ, ka tila ka bɔ ka nkalon tigɛ maliyɛnw ye. Fo bi, an tɛ k'an ka carte NINA sɔrɔ, parce que an ka tiɲɛ fɔ, il nous a menti. A bɔra k'a fɔ télé la bɛɛ ɲɛna. N tɛ fɛ k'a ka vidéo jouer parce que n tɛ fɛ k'a lamaloya, mais n bɛ ka tiɲɛ de fɔ a ye. N bolo a bɛ kɛ, a ka nin ta k'a faro yanni n ka don ka documentaire k'a kan, parce que ne y'a fɔ bɛɛ ɲɛna, aw bɛɛ bɛ baara kɛ, aw bɛɛ bɛ baara kɛ jagoya, hali aw seko t'a la. E o Lamine o, aw bɛɛ bɛ baara kɛ. Wala n'a ma baara kɛ, président bɛ ne lamɛn, a bɔ bɔ place la. N'a ma baara kɛ, maliyɛndenw b'aw labɔ place la, parce que an tɛ se ka baarakɛbali mara tuguni. O an tɛ se ka bɔ ka kɛlɛ kɛ politiciens fɛ, ka bɔ ka kɛlɛ kɛ mɔgɔ min n'an ka jamana suɲɛ. Aw denmisɛnninw sigilen bɛ baara la, k'an bɛ tila k'an ɲɛ tugu aw ka baarakɛbaliya kan. Aw bolo ko anw ye dangadenw de ye? Vous croyez n'a ye ne dante la ɲɛ la? Moi, je ressemble à n'importe qui. Je ressemble à un Malien qui va dire oba oba. A bɛ baara de kɛ, il faut travailler. Avec un sara, vous êtes bien payé, vous êtes suffisamment bien payé. A bɛ baara kɛ dɔrɔn, c'est tout ce qu'on vous demande. A kana foyi di mɔgɔ si ma, nous-mêmes, on va s'en charger. An b'an jɔ n'an ka an ka jamana ko wɛrɛw ye. Aw ka baara kɛ dɔrɔn. On vous demande seulement de que de travailler. Baara min dira aw ma, a y'a kɛ Ala kama. Voilà. Et puis désormais, an ka jamana contrat, il faut être a bɛ bɔ ka fɔ bɛɛ ɲɛna. Ni contrat wɛrɛ nana, a b'a ɲɔgɔn, a bɛ contrat di Jamel Bitar ma, parce que Jamel Bitar ye kɛlɛ de kɛ transition ye. I y'a faamu, aw kɛlen bɛ k'a ignorer. Ala dun tɛ ji to nɔnɔ la. Ne b'a fɔ aw ɲɛna dɛ, aw kɛlen bɛ ka Jamil Bitar bila kɛrɛfɛ. Ala ɲɛ tɛ, Ala tɛ ji to nɔnɔ la, a ɲɛ b'aw bɛɛ la. Ne dun y'a fɔ Asimi Goïta ɲɛna, n'a kana mɔgɔ janfa, i kana mɔgɔ janfa dɛ Asimi. Il faut pas mettre quelqu'un à côté. Inch'Allah, je crois que Choguel va prendre soin de Jamil bientôt, Inch'Allah. Donc k'u bɛ ko CPI ye contre guerre, crime de guerre, k'u y'o bila Poutine kan. Une étape sans précédent pour la CPI, créée en 2002 pour juger les pires crimes comme dans le monde et dans les, et commis dans le monde. Ko donc ko CPI sigira en 2002 pour que ka se ka diɲɛ crime baw ka se ka olu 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 bila ka taa tribunal la. Donc et donc ko mandat d'arrêt international ko dalen bɛ Poutine kan. Donc Poutine ne kɛlen bɛ ka mandat d'arrêt international da olu kan. Donc mɔgɔ min kɛlen bɛ ka mandat d'arrêt international da aw kan, aw ko k'a bɛ mandat d'arrêt international da aw kan. Donc vraiment, deux poids deux mesures, ça n'a pas de sens. Pour que a ka dɔn k'a fɔ ko vraiment ko mɔgɔ lankolon tɛ se ka mɔgɔ lankolonya dabila tant que i m'i jɔ i jɔyɔrɔ la. Ne bɛna Faransi président yɛrɛ bila a k'a fɔ aw ɲɛna Faransi ye kokolo min kɛ diɲɛ kɔnɔ. Faransi président yɛrɛ k'a fɔ aw ɲɛna Faransi ye mɔgɔ sugu min ye. N bɛ tila k'a yira aw la, anw minnu bɛ Amérique yan, anw farafinw, an bɛ tubabu kɛ mɔgɔ sugu min ye. A ka dɔn k'a fɔ ne Dante ye n ka kalan kɛ yɔrɔ min na, ne Dante ka connaissance de vie bɛ yɔrɔ min na, ne Dante ka kodɔn bɛ yɔrɔ min na, ne ka jateminɛ bɛ yɔrɔ min na, ne tɛ foyi bila farafin ye diɲɛ kɔnɔ. Ne tɛ sɔn mɔgɔ si ye diɲɛ kɔnɔ ka tɛmɛ maliyɛn kan. Ne tɛ sɔn mɔgɔ si ye diɲɛ kɔnɔ ka tɛmɛ farafin kan. O de la ni denmisɛnninw tɛ ka baara kɛ, a bɛ n tɔɔrɔ, parce que u bɛ ka mun kɛ nin ye, nin ye malikɔrɔ sɔn de ye. U b'u jija, u bɛ bɔ a kɔnɔ. N'i tɛ se dɔrɔn, i bɛ bɔ yen. Fɔnba mago bɛ minisiriya la, Fɔnba bɛ se k'aw fila bɛɛ ka place jouer. Voilà. Chose. L'Europe, de tous les continents du monde, est le continent le plus brutal où il y a eu les guerres les plus sauvages. C'est pas l'Afrique, c'est pas l'Asie, c'est l'Europe. Et je vais vous dire autre chose. C'est pas au Moyen Âge, c'est au XXe siècle. C'est en Europe qu'on a exterminé des Juifs. C'est en Europe qu'on s'est battu. Quand on a dit avec la guerre russo-ukraine, c'est le retour de la guerre qu'on n'avait pas vue, c'est une stupidité, puisqu'on a oublié la Bosnie. Voilà. Voilà. Si vous n'avez pas l'Union européenne, C'est l'Europe qui a fait tous les crimes de guerre du monde. Et a ma kɛ san kɔnɔ, a kɛra an bɛ kuma la ɛri min na. Europe de ye Juifs faga, Banisirayilakaw. Wa a bɛ ka fɔ ko Poutine ko crime de guerre bɛ ka kɛ, mais k'u ka tiɲɛ fɔ, k'u ye mun kɛ Bosnie, k'o ka jugu ni Poutine bɛ ka mun kɛ. Donc o mɔgɔ kelenw de tila ka bɔ tugun sisan ko Poutine ye crime de guerre kɛ. Ni an m'an yɛrɛ kɛ mɔgɔ ye, ka baara kɛ, ka dusu ta, ka wuli ka boli biri biri biri, an bɛ kɛ mɔgɔ ye cogo jumɛn? An ma se ka nkalon tigɛ ɲɔgɔn ye yan. Donc an kana nkalon tigɛ ɲɔgɔn ye. Ko gɛlɛya cogo cogo, an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye, o de ka ɲi, o de bɛ laban, o de bɛ laban. An b'o la ɛri min na, breaking news, Russie kumana. Russia former president Dmitry Medvedev has promised Wagner $15 million if he assassin Italian defense minister. Donc Russie la et ministre n'ale tɔgɔ ko Dmitry Medvedev, ale ye 15 millions de dollars ale de bila Italie ministre de défense kunkolo la, ko ni mɔgɔ mɔgɔ sera ka ministre de défense de Italie faga, k'a bɛ 15 millions de dollars k'a b'a d'i ma. Aw de ta k'o yira Wagner la. Nin kɛra kunu. Medvedev was a president between 2018 and 2012 and a former prime minister. Ale de tun ye Russie la président ye en 2008 jusqu'en 2012, avant l'arrivée de Poutine. Et en même temps, il était l'un des premiers ministres aussi. Ale de ko k'a bɛ 15 millions de dollars a b'o de bila Italie ministre de la défense kunkolo kan, ko ni mɔgɔ mɔgɔ sera k'a sɔrɔ k'a faga, précisément Wagner, k'a bɛ dollar miliyɔn 15 a b'a da a ma. An bɛ b'o la, an bɛ taa Chine. China has a plan to lead the world. Ko plan de bɛ Chinois bolo pour être première puissance mondiale. Chine veut diriger le monde entier. Retooling our relationship with China should begin with these five steps. China is an adversary, not a competition. Américain ko ko Chine t'olu ka compétition ye, ko Chine y'olu ka adversaire ye. Retire Gen Kit Kellogg say Jinping move to broker an Iran-Saudi pact sideline the US. Ko Chine t'olu ka compétition kɛla ye, ko Chine ye olu faden de ye, ko parce que ko Chine bɔra ka mun kɛ nin ye, ko Chine bɔra ka agrément min tun bɛ olu ni diɲɛ cɛ, n'o ye Saudi Arabia ye, i ye faamu, n'o ye Saudi Arabia ye o ni Iran, ko Chine nana k'olu dabɔ o kuma la ka sɔrɔ ala ma sara olu la. Ko donc ko Américains k'a dɔn ka fɔ ko nin ye sérieux de ye, ko c'est sérieux. The following is an excuse adapt excerpt from David Superpower. Ko donc ko nin ye mun ye, ko nin ye dɔgɔma tɛ tɛmɛ nin kan, ko Chine ye mun k'olu la nin tan, ko dɔgɔma tɛ se ka kɛ diɲɛ kɔnɔ ka tɛmɛ nin kan. Ko donc ko Chine bɛ fɛ ka diɲɛ mara. O de la n bɛ k'a fɔ maliyɛnw ɲɛna, avec tout le respect, an ka gouvernement, an ka dugukolo baaraw, an ka goudron baaraw, an ka usine baw baaraw, ni fɛn o fɛn n'an ni Chine bɛ agrément min kɛ, an ka agrément kɛ, mais an kana mɔgɔ wɛrɛ to yen an ka dugu kɔnɔ ka na supermarket baw da la an ka dugu kɔnɔ. An yɛrɛ ka an ka substituer ka contrat kɛ, ka agrément kɛ, ka deal kɛ, deal min na a bɛ malien jeune homme d'affaires compétent, a bɛ mɔgɔ woloma dabila. Il faut rendre les gens riches parce que ça va revenir dans le pays, i y'a faamuya? A b'o de kɛ parce que Mali bɛna jɔ de, mais n'a b'a jɔ, il faut être intentionnel. Il faut être intentionnel. Il faut diversifier la richesse. Parce que mɔgɔ kelen tɛ se ka mɔgɔ kelen mɔgɔ t'a bɛɛ la. O la, an ka jamana kɔnɔ, an ni Chinois bɛ baara kɛ, an bɛ sab n'u ye, mais baara yɛrɛ bukunba a bɛ kɛ maliyɛndenw ta de. I y'a faamuya? C'est très très important. Et an ka leçon ta mun kɛra Kenya, an kana Kenya ka erreur ɲɔgɔnna kɛ malgré quoi que ce soit. An b'o la heure min na, Saudi Energy Minister Prince Abdulaziz Ben Salam enthusiastically opposed policy to cap oil price, apparently in reference to Western price cap on Russia oil. Donc, Abdul Ben Salam, ale ye disposition ta. A y'i opposé pétrole sɔngɔ la. Ka d'a kan, tubabuw kɛlen ka essayer k'u bɛ dankari Russie ka pétrole sɔngɔ la. In interview on Tuesday, and assert that Riyadh will not sell oil to any country that cap its oil price. Donc, k'u tɛ pétrole feere mɔgɔ si kan. Mɔgɔ mɔgɔ i bɛ dɔ fara i ka pétrole sɔngɔ ma, olu tɛ pétrole feere i ma. Prince Abdul Aziz also aggressively condemned a piece of a legislation in the US Congress known as the NOPAC. Ko en même temps, il s'est imposé, Américains ye sariya min ta u ka congrès la, n'a bɛ fɔ o ma ko NOPEC, en anglais NOPEC, k'ale ma sɔn o ma. Bill that will strip sovereign immunity law from OPEC member nation to allow for antitrust law prosecution or lawsuit against OPEC member state oil company in America. Donc, vraiment, l'heure est très grave. Américains bɛ k'u bolo don fɛn fɛn la, a bɛɛ bɛ ka tiɲɛ u bolo. Tous ceux qui sont en train de toucher sont en train de devenir comme de l'enfer. Mais Maliens, bɛ yanni n ka bɔ n ka bi baro la, avec toute sincérité, je vais essayer de vous faire motiver un peu. A ye faamu? N bɛna aw motiver dɔɔni, an ka baara kɛ quoi. Voilà. Il faut qu'on travaille. Il faut bien. Donc, an ka baara kɛ. An ka baara kɛ. Baara de bɛ mɔgɔninfin mun de fa. An ɲɛ bɛ mun na nin ye tan. Nin ye Singapour de ye. Nin ye Singapour de ye. Nin ye Singapour de ye. Singapour. Singapour y'a ka nin ye Singapour de ye. Singapour u y'u ka yɛrɛmahɔrɔnya ta en 1965. Singapour y'a ka yɛrɛmahɔrɔnya ta en 1965. U tun ye jɔnw de ye. 1965 u tun ye jɔnw de ye, foyi tun t'u bolo, i ye faamu? U ye jɔnya kɛ ka sɛgɛn i n'a fɔ Mali ye sɛgɛn sugu min kɛ. Il n'y avait pas de différence. An ye indépendance ta Singapour ɲɛ. Singapour ye anglais wele Britain ka n'u ka jamana kɔnɔ. Anglais nana n'u ka jamana kɔnɔ, u ko ko anglais k'u dɛmɛ de, ji min b'u ka jamana kɔnɔ k'u ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. O kɛlen en 1965, anglais nana k'u to baara la. Anglais y'u daga u datugulan tu kɔnɔ k'u sigi u kan ka jagoya. Singapour yɛrɛ b'o kɔnɔ ka yɛrɛmahɔrɔnya ta en 1965. Singapour kelen ka yɛrɛmahɔrɔnya ta en 1965. Bi an bɛ kuma la ɛri min na, Singapour de ye farajɛla bɛɛ ka rêve ye. U y'u ka jamana jɔ ka mɔnɛ b'u yɛrɛ la, jamana bɛɛ jɔ ka ban. O y'a sɔrɔ Mali ye indépendance ta san 5 avant Singapour. Mais Singapour jamana kɔnɔna la, n'a fɔra ko mɔgɔw ka carte di mɔgɔw ma comme carte d'identité manajalan, o tɛ kuma muguba ta. U ka jamana jɔyɔrɔ de la. Singapour jamana kɔnɔna la, n'a fɔra ko ka baara kɛ, u bɛ jamana hakilima bɛɛ fara ɲɔgɔn kan. Donc bɛɛ bɛ ɲin'i ka titre kɔ ka sɔrɔ ka baara kɛ o cogo la. Singapour jɔra ten cogo de la. Singapour kolonifila tɛ, Singapour waliju tɛ, Singapour avec tout le respect, mori tɛ Singapour, kɛɲɛdala tɛ Singapour, ni si tɛ Singapour. Singapour tɛ tubabu ye, u marala i n'a fɔ k'an marala cogo min na, u y'u ka jamana jɔ. Jamana jɔ ye volonté de ye, o ni dusu, o ni ka k'i ka jamana fɛ. Wa i tɛ mɔgɔ bɔ mɔgɔ la. Assimi Goïta bɛ k'o de kɛ, bɛɛ ɲɛ b'a la. Mais aw minnu bɛ ka baara k'a kɛrɛfɛ, est ce que aw bɛ k'o ɲɔgɔnna kɛ? Donc n'a tɛ k'o ɲɔgɔnna kɛ, aw bɛ sabali, aw b'o ɲɔgɔnna kɛ. Parce que a y'a ye Macron ye mun fɔ, Faransi ye mun fɔ Macron ma u ka palais kɔnɔ. Donc a ka bila aw kunna, aw minnu tɛ ka baara kɛ an ka gouvernement kɔnɔna la, avec tout le respect, foyi t'aw si n'o cɛ, inshallah. An b'aw bɛɛ labɔ aw nɔ la, n'a tɛ ka baara kɛ. An bɛ ko sugu bɛɛ kɛ ka mɔgɔ di Assimi ma ani mɔgɔ min ka kan, parce que an ka jamana bɛ jan ni Singapour ye. Anw ti yan ka ko anticiper, an bɛ yan de ka baara kɛ, parce que an b'a dɔn an ye mɔgɔ sugu min ye, an b'an bɔ. A kɔrɔbɔ kɛ Segu Sala y'a kɔrɔbɔ k'a ka sotigi dɔ bila ka na. A selen Segu afɔrɔsi la, diden ninnu panna ka taa. A ye na mɛ, an ka histoire de. A kɔrɔbɔ kɛ Segu Sala y'a kɔrɔbɔ k'a ka sotigi dɔ bila ka na. A selen Segu afɔrɔsi la, diden ninnu panna ka taa kɛ. A binna. O ɲɔgɔnna caman de bɛ Segu. An b'a fɔ mystère. Balala kulu kɔkuru kelen mystère de don. Fɛn jumɛn don? Maa si tɛ se k'a ci f'i ye. Ngolo Jara bɛna fanga la. Ngolo Jara de bɛna fanga la. Ɲɔlangolo. An ko a ma ɲɔlangolo. Ɲɔlangolo de bɛna fanga la. Mais ɲɔlangolo, film min b'a ka histoire fɔ. A fa kun ye fila ye. A wolofa o ye Zankɛ ye. Fa kɔrɔkɛ o ye Jiriba ye. Nin bɛɛ bɛ dugu min na, nin mystère in bɛɛ bɛ dugu min na, nin bɛɛ y'an ka ressources culturelles de ye, o n'an ka ressources de valeur. Donc sisan an bɛna mun kɛ nin bɛɛ la? C'est ça le point. N bɛ fɛ ka point min yira. Nin bɛɛ bɛ jamana min na, Damɔnzɔn, tiɲɛtigiba, nin bɛɛ, Samori Touré, nin bɛɛ b'an ka jamana min na, nin bɛɛ ye jamana min tariku ye. Anw minnu ye denmisɛnninw ye, an b'an yɛrɛ ɲininka sisan, an bɛna mun de kɛ tariku in na? C'est ce que nous on doit se poser.